maa min bi fɛ ala k'i jugu ta tiɲɛ k'u halaki, maa o maa ko a ti fara i la, ala ka tasuma kami da a tigi tɛgɛ. Ni kuranɛ aya in de b'a kɛ. Inna shani'aka huwal abtar. Mina nasira min di ma sisan, cɛ o cɛ y'a kɛ, muso o muso y'a kɛ, billahi dabali jugu kɛla ka dabali o ti se e la bilen. Maa o maa ye dabali jugu kɛ i contre la, a bi sigi a tigi yɛrɛ ma. Ni suba min ko a ti fara i la, ala bi bɔnɛ jig'a kan ka tasuma da a tɛgɛ. Inna shani'aka huwal abtar. Mbalimakɛ, i bi jija, i bɛ nin kuranɛ aya in sɛbɛn siɲɛ 1077. N'i y'a nasi bɔ, yiri min falennen don tonbilen sanfɛ, i b'o yiri kuru 3 bɔ n'i ye cɛ ye, n'i ye muso ye kuru 4. Yiri min falennen don tonbilen sanfɛ, n'i ye cɛ ye kuru 3, n'i ye muso ye kuru 4. O kɔfɛ lemurukumuni, n'i ye cɛ ye i b'o bulu kuru 3 bɔ, n'i ye muso ye i b'a bulu kuru 4 bɔ. I mana lemurukumuni den hakɛya min sɔrɔ ka fara kan, i bina ani tonbilen yiri in tobi bɔgɔdaga kɔnɔ. N'i y'a tobi bɔgɔdaga kɔnɔ, n'a mɔna, i b'a furaji dɔ bɔ ka kɛ filen kɔnɔ walima so dɔ kɔnɔ. N'i ye a bɔ o cogo la, ni nasi min bɔlen b'i bolo, ni o ye inna shani'aka huwal abtar, o nasi min b'i bolo sisan, i bi n'o nasi dɔ kɛ o furaji in na. I b'i ko n'a ye su 3, ni cɛ don, ni muso don su 4. Billahi nkalina ala la, dabali ti foyi kɛ e la bilen. Baara jugu kɛla ka baara jugu tɛ foyi kɛ e la bilen. A y'i taa sɛfa fili sira ka karisa tɔgɔ la, o tɛ foyi cɛ e ye bilen. E hakili to nin na. Ni suba min ko a tɛ fara i la, ala bɛ tasuma da o kan billahi. Ni kabako aya di. An bɛ diɲɛ laban tile min na, adamaden kan k'i yɛrɛ garanti k'i yɛrɛ labɛn. Juguya tile bɔla, hasidiya tile bɔla. N tɛ fɛ ka karisa kɛ fɛn ye, o tile bɔla. O tuma i yɛrɛ labɛn. Kana maa dabali, mais i yɛrɛ labɛn dɛ. Kana maa juguya, mais i yɛrɛ labɛn. O tuma Konate bɛ nin di aw ma fi sabilillahi. A y'a kɛ aw yɛrɛ ye. A ka partage diɲɛ bɛɛ k'a sɔrɔ. Aw yɛrɛ bɛ dɔ sɔrɔ a baraji la. O kɔfɛ, maa min mako bɛ nafolo yɛrɛ la, nafolo baara telima ni ala tɔgɔ jɛlen, konsigasi tɛ min na, tɔɔrɔ tɛ min kɔfɛ, kɔlɔlɔ tɛ min na, Iza wakati nafolo baara don. Ale bɛ kɛ ni sɛ jɛma den 3 ye, nka ale yɛrɛ baara in ye 30,000 ye, nka i bɛ 15,000 de sara fɔlɔ ani ka sɛ sɔngɔ 1,880. An bɛ baara kɛ, baara jaabi sɔrɔlen kɔ, i b'i ka wari tɔ sara. I bɛ jamana o jamana, i bɛ dugu o dugu, i bɛ quartier o quartier, bɛɛ bɛ se ka Iza wakati nafolo baara kɛ. Wa n'i y'a baara kɛ siga foyi t'a la, i b'a jaabi sɔrɔ. Baara in kɔni ye 30,000 de ye ani sɛ jɛma den 3, nka i bɛ 15,000 sara fɔlɔ, wari tilancɛ 15,000 i b'o de sara fɔlɔ ani ka sɛ sɔngɔ. I bɛ yɔrɔ yɔrɔ an bɛ baara kɛ, i yɛrɛ kɛlen kɔ k'a dɔn baara jaabi la, i ye baara min kɛ i y'a jaabi sɔrɔ, o tuma i b'i ka wari tɔ sara. Garibukɛ ka téléphone numéro o ye +223 72 24 02 98, +223 72 24 02 98. Hakɛto bɛ kuma in kan, solala Muhamadu Mustafa wa